N'i sara wa, walima i ye mun k'a kɔnɔ baara jugu la, i ye farati mun k'a kɔnɔ ala kota la, i ye farati mun k'a kɔnɔ ala ka faridaw la, o de bonyana ka tɛmɛ baara ɲumanw kan wa? Dɔnnibaw tun bɛ nin cogo in de la. San tɛ ban fiyewu f'u ka sigi k'u yɛrɛ kɔntɛ bɔ, f'u ka sigi k'u yɛrɛ jate bɔ. Abubakar radiyallahu anhu, a delila ka don Madinɛka dɔ ka nakɔforo kɔnɔ. A donna nakɔforo in kɔnɔ, a ye kɔnɔnin dɔ sigilen lajɛ. Kɔnɔnin in b'a la ka dumuni kɛ. A b'i pan, a bɛ taa ji min. A b'i pan, a bɛ taa yiriden dɔ, a bɛ taa yiri dɔ la, a b'o den in dun. Abubakar y'a lajɛ. Kɔnɔnin tilara ka dumuni na tuma min na, a wulila, a taara. Abubakar y'a nata, a ko: ne ka nata, hali ne tun ka kɛ kɔnɔ in ɲɔgɔnna ye, hali ne tun ka kɛ yiri ye, kɔnɔw bɛna sigi yiri mun na ka den dun. Mun na? Ko ka d'a kan nin kɔnɔ in, fɛsɛfɛsɛ t'a ni ala cɛ lahara. A ye nin kɛ juguman na, o t'a ni ala cɛ. Jahanama ko t'a ka ko la. A bɛ dumuni dun cogo min y'a diya, a bɛ ji min cogo min y'a diya. Nka olu adamadenw, u bɛ ji fɛn o fɛn min, u bɛ ji fɛn o fɛn min, u bɛ dumuni fɛn o fɛn kɛ, alikiyama dɔ dɔn ko ala b'olu ɲininka u ka nɛɛmaw la. Summa latusalunna yawma idin ani naim. Ala ko n bɛ jɔnw ɲininka, n ye nɛɛma o nɛɛma kɛ o kan, n b'u ɲininka a bɛɛ la. Ale Abubakar y'a nata, alikiyama ale sen tun kana ye ala ka ɲininkali la, ka d'a kan ni ala ye maa mun ɲininka, ni ala ye maa mun jɔ ka i fɛsɛ fɛsɛ, i bɛ to a la fo n'ala yafar'i ma. Man nuqisha alhisabu uzib. Ni ala ye maa o maa fɛsɛ fɛsɛ, i bɛ to a fɛsɛ fɛsɛ jiwoyo la. O de kama muminu, ala b'olu ka ɲininkali kɛ ɲininkali nɔgɔman ye, fɛsɛ fɛsɛ t'a la. Abubakar ko ko ale y'a nata kun ka kɛ yiriden ye, maaw kana tigɛ k'a dun. A y'a nata kun ka kɛ yiriden ye, kɔnɔw ka sigi ka dɔ dun a la, ale sen ka bɔ alikiyama fɛsɛfɛsɛli la. Umar bin Khattab, don dɔ a sigilen tora, a bɛ ka kuma nin fɛ. A ko a nin ma, a ko: ne nin, kisi cogo t'i la ka bɔ ala ka minɛli ma, kisi t'i cogo la ka bɔ jahanama ma, kisi cogo cogo la ka bɔ saya sikira gɛlɛya ma, kisi cogo t'i la ka bɔ kaburu kɔnɔ lajaba ma, n'i ma siran ala ɲɛ dɛ. Wa siran ala ɲɛ. N'i siranna ala ɲɛ, saya sikira ala b'a nɔgɔya. N'i siranna ala ɲɛ, kaburu kɔnɔ dali ala b'a nɔgɔya i ma. N'i siranna ala ɲɛ, jɔli don ala ɲɛkɔrɔ, ala b'i kisi, wa ala b'i tanga ka bɔ tasuma kɔnɔ donni ma. Umar de b'a la ka nin waju nin ye. A b'a nin waju: siran ala ɲɛ. N'i ma siran na, ala bi, n'i ma siran ala ɲɛ, ala b'i fɛsɛ fɛsɛ. N'i ma siran ala ɲɛ, i tɛ kisi ka bɔ ala ka minɛli ma. Inna batisha rabbika la shadid, inna batisha rabbika la shadid. E ti ala ka minɛli ka gɛlɛn. N badenw, a y'a to an k'an yɛrɛ kun fɛsɛ fɛsɛ, a y'a to an k'an yɛrɛ kun kɔntɛ bɔ. Ala bɛ mizaniw bila kiyama don, jɔn ka baara k'a fɛsɛ fɛsɛ, jɔn ka baara k'a peze. Wa wudiya alkitab. Ala ko alikuranɛ kɔnɔ, a ko alikiyama don, kitabu bɛ bila. Fatara almujrimin, a ko maa minnu kɛra jurumintɔw ye, i b'olu lajɛ, i b'olu ye, mushfiqin, u sirannen don, u jɔrɔlen don. Foyi m'u siran, foyi m'u jɔrɔ fo alikiyama kɔnɔ ko. Foyi m'u siran, foyi m'u jɔrɔ f'u ye baara mun baara. U ye mun baara, o jɔrɔ de b'u la o don in na. Wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab. Gafe mun ni ala y'a bila, u bɛ ɲininkali kɛ. O y'a sɔrɔ b'a la ka nimisa kumakan fɔ: nin ye mun gafe ye? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Gafe min b'a la, n'a tɛ fitinin to yen, n'a tɛ belebeleba to yen, fitininw b'a kɔnɔ, belebelew b'a kɔnɔ, a ye minnu kɛ n'an jɔra o la, o b'a kɔnɔ. A bɛɛ hadariyalen ninnu ɲɛkɔrɔ, a bɛɛ nalen don ninnu ɲɛkɔrɔ. Ala y'a bɛɛ kafo ɲɔgɔn kan. Wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. E ma sigi ka miiri nin don in na, e ma sigi ka taasi nin don in na. Don min na i fana bɛna jɔ Alahu taala ɲɛkɔrɔ nin cogo in na, i ka gafew bɛna d'i ma, i ka baaraw bɛna jira i la, i ka lahalaw bɛna kɛ cogo di? I bɛna mun fɔ ala ye? Nimisa kan don wa, nisɔndiya kan don wa? Don min na Alahu taala b'a fɔ a y'a ka gafe d'a ma, gafe in bɛ di kinibolo la wa k'i fara jɔn kunnandiw kan, a bɛ di numanbolo la wa k'i fara jɔn kunnangow kan, walima a bɛ di kɔ kɔfɛ wa k'i fara halaki welebagaw kan? A y'aw yɛrɛ kun fɛsɛfɛsɛ bɔ n badenw. Umar ibn Khattabi kanto a ka ladilikan kɔnɔ, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. A y'aw yɛrɛ kun fɛsɛfɛsɛ diɲɛ kɔnɔ yanni Alahu taala k'aw fɛsɛfɛsɛ. Nin san kalo laban in, badenw, fɛn minnu b'a la n'an y'a kɛ, a y'a to an ka sigi ka an yɛrɛ kɔntɛ bɔ jugumanw na. A y'a to an ka sigi k'an yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ bɔ an ka kɛwale jugumanw na minnu ma ɲa. An ka yafa deli Ala fɛ, Ala ka yafa an ma olu la. Minnu fana ɲana, an k'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an jidi olu la. Ni nin tɛ maa min ka ɲɛnamaya kɔnɔ, dɔnnibaaw ko k'i tɛ Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn ye. Maa mun b'a la, tile bɛ bɔ ka bin, a t'a yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ. Kalo bɛ bɔ ka ban, a t'a yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ. Dɔgɔkun bɛ don ka bɔ, a t'a yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ. San bɛ don ka bɔ, a t'a yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ. Ko nin tɛ Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn dɔ ye wa nin tigilama bɛ farati la, ɲinɛlen don a yɛrɛ kɔ. Ala dun ko alikuranɛ kɔnɔ, wala takunu kalladhina nasullah, wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum. Aw kana kɛ jamakulu ye, jamakulu minnu b'a la n'u ɲinɛlen don u yɛrɛ kɔ, jamakulu minnu ɲinɛna Ala kɔ, ni Ala ye u laɲinɛ u yɛrɛ kun kɔ. N'adamaden balola ka ɲinɛ Ala kɔ, n'adamaden balola ka ɲinɛ Ala kɔ, k'a ɲinɛ alikiyama kɔ, k'a ɲinɛ a dankun kɔ, balo kun t'i la, balo kun t'i la. A y'aw yɛrɛ kun tɛ bɔ, a y'aw yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ ka kɔn Ala ka fɛsɛfɛsɛli ɲɛ. Fɛsɛfɛsɛli de b'a to i b'a dɔn k'i ye nin kɛ, a ma ɲɛ. Fɛsɛfɛsɛli de b'a to i bɛ yafa deli Ala fɛ. Fɛsɛfɛsɛli de b'a to i bɛ tuubi ka taa Alahu taala ma. Bɛɛ ye dɔ kɛ Ala la wa bɛɛ ye dɔ fɔ jugumanw na, bɛɛ ye dɔ kɛ kɛwale jugumanw na. A y'a to an k'a jira Ala la ka segin ka taa Ala ma, k'Ala yafa deli ka b'u la. Saya tɛ suda dɛ, maa t'a sadon dɔn, maa t'a sayɔrɔ dɔn. A y'aw yɛrɛ kun fɛsɛfɛsɛ a ka baara kɛtaw la, a y'aw yɛrɛ kun kɛ fɛsɛfɛsɛ a ka fɔtaw la, a ka tuubi ka taa Ala ma. Minnu ma ɲa, a ye yafa deli Alahu taala bolo o la. Minnu ɲana, a ye sabati o kan, a ka dɔ fara o kan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.